ko doko ñininkali do ka ñininkali ko ciden ko mogo sitte fo kaburu bi bisi ni kaburu tumbe mogo to nata bisi wo tumbe ke sadu bunu mu ajuwe kuma sahalende do mogo sitte ni kaburu ti bisi mais doni ko ko bisili cogo de ta kelenya kafiru bisili ni kaburu ye kafiru bisi kafiru koni be kaburu bolode fo kata abo kaburu kono mais mumini silama nyuma bisili abi bisiki bilade o kunye munye mogo side tena jiyan kono ka bo ko ilankolon be bo ini fente bo o mogo site ni be na jiyan kono ka bo ko ini fente bo ote wode ato kaburu be bisi mais muminu bisili abe wulu bisi ku bila kafiri de be to abolo ala kan sikantanga bo ko hadisa ko kullul musawwir fi nar ko do ko hadisa sarahu cogo de bala sinon ni atara hadisa in jahiru makisi baga be dogoya o sarahu sogo no alayo bo ajifa kono ni alayo bo ajifa kono sinon arabu kan koni ni arabu kan do ni koni de do alete arabu kan koni do ka cidembo cidende ko o kullul musawwir fi nar ako hoto talabbe be tasma kono photo juma nima photo fingo fenye nima photo de minye ewa nawawi ani buni hajari nunu fatu bari sahih muslim nunu yuta hadisa in sarahula har imamuna nawawi ka kitabu riyadus salihin abe bonda kala ni photo koniye photo de nima photo akera descende abe kogola akera abe fini de la akera suman bala akera suman tala akera farikolo tigido akera farikolo tara akera ya keni bolo yere ube ya keni menye akwa bere to ko photo a bere to ko photo na haramu yere no ni be tasuma kuno ni ye photo talai don ke bawo yemmu boala uma boala ni yere fana aya de yo boala wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma uditiritum ilayhi ala kunni alaye mi ewa haramu aka nyemmi haramu yauka nyabe faramfansha wuye fonnaw hata gira kata haramu minna wala wode yato doni ke bawo yed darura photo wala kardanti photo passeport photo munumbe woriuka e ka shekote nununa nunu nye darura e shete nununa bashiti ka nununa nunu nye darura haramu do de me darurai wala daga Allah yire ka aya wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma udtiritum ilayhi ni alay mi haramu yaw ka nya faram fansha mu fona hata gira kata haramu minna o ye darura photo ye no bora la photo ma bo photo la salafu ya asarahu ka tawsir minye men ni damana tawsiri ba le bolo na lebe arabu kando ka teme cidenka ano tawsir fo mo ye ayemi mbo ayere jifa kono me hadisa ko ni la nyini toye bo koni mogo mi ni etumbe salli ni be salli la ibalen siranya munu soro salli kono te soro ni tumbe sufe nafila mununa ite se ko ke ambe bila sirali jumanke abdullah ibn mas'ud do ya nyinin kanina ne tumbe nafila munun ke sufe si sante se ko ke akombe sira akana soro ka junubu de isiri be sira kana soro ka junubu de isiri balmo minye haramu du ani ala soso ani junubu o be hadamade fari faga kabo ala batoma iki yere contrôler ni ka bara chogola haramu du munum bi bolo haramu du nunu yere contrôler ka bo ola ala soso munun yere ay bolo ika ala soso nunun toy mimbe hadamade fari faga imma ko be alanya siranya minil damu minal limana o to sere du sukun kono foita ke haramu duni ala soso ni junubute anyedo fo limaniya fule yajidu bitata wa yanqusu bil masha ni ala bato wakati mi be ala bato la haqiqa la wakati mi limana be jidi
alanya siranya be soro bato kono limaniya damu be soro nin kono so fela la fari fonu be duma be wuli ka bato ke I fari be foni ala bato la woyede ni be ala ke ka bato limaniya be jidi mais ni ala soso doro limaniya be nagasi ni limaniya fana nagasira alanya siranya min tumbe I bolo salli la ito soro tuguni damu min tumbe soro limaniya duskuni ito soro tuguni donc I fari tumbe foni ka bato mun ka fari te foni donc ambe bilasirali min ke aye akasagi kata alama ka nyesi alama ka bato caya ka nafila caya akalli mania ka kurakuraya bo ko doko ko alaye muso furu ko muso na alema de donc ko alema do ko akonoma do ko fo muso jigina ale ya fura mamya jigina ye ya do ko ani kono nana ale ka furu be chogodi o ko fe dewu sorola donc ona nyogona o de ya to nunu na nyogona kankata kiri tege rode la mo sempulu kanyini kalite nunu nyana bole nunu na nyogona kiri de bu nyana bo mais an koni be min fo gorobali la har ni e ka kiri inte muso ni kayira ni nyendenye ni ntendenye silamia sariya ya qaida min di ola muso ni ya furu e ka donaye ani aka jigi kalo woro dafara o kono kana fuki ka konote ni mogo ye muso furu kono dogoma kafo idenye ni nya dogoma ye karo woro de ni muso nani bolo karo na woro dafara aye demmi soro kana fu denta bese ka ki denye parce que silamia sariya la dondola shebaw yere tilela do ba fo ko usmana bunafana ni muso do nanama muso kalo woro aka furu kalo woro ajigina ko usmana ko haddu ka buaka ali ibn abi talib ko usmana ma ko yala kiri worete nininte wa ko yemunye ako haddu man ka buaka de usmana ko juma togodi akon niye qur'an laje ala ko wa hamluhu wa fisaluhu 30 sahara ala ko muso ika kono tani denye ana kata dembo shinna abebe kalo bisabadema muso kono hake ani den simmi hake normali ala yere ko qur'ana kono ko abebe kalo bisaba bo ako simmi hake fana ala yo fo qur'ana kono wal walidatu yurdana awladahunna hawlayn kamilayn akola ko qur'ana kono ko ewa demba aka shindi a demma sanfula dafale sanfula ye kalo jole kalo mugani nani nu o bora kalo bisabala to e jole kalo woro usmana ko yemmin fo tinyado o yem muso intoye hadduma bola wala na ya suri kam musunna ne e ma kalo woro dafara demmi sorola kana shikala be se ka ki denye kana shikala idendo abese ka kidenye me na ya soro e ka muso furu kalo fula kalo saba kalo nana jigina oni okono nana emade oni okono nana emade e ka kono to oye donc lajali de beke sisa ni aye furu siri wakati juma bon na ya soro yi ka furu siri fana dati laje adona ko ebe furu siri musto inka wakati me ya soro kono imbala furinte furu sahalanye abe furu ngurujade abe sage kasiri kuraye na ya soro aya ka furu sir aye ale jignale nane e bolo kalo fula kalo saba kalo nane ajigina kalo woro madafa oni okono nana de nani kono nana abe furu siri dati fana laje na ya soro furu imbe siri domme ya soro kono made do e ka denta kono fana furu siri masahade o ye furu tiɲalende abe gurujade kasiri kuraye mais na ya soro aye furu sirili dati laje e ka furu be siri muso na wakati ma ya soro kono tala e ka furu sirilen ko fede sani ka dona ye kono yi soro lawde français ni gonti furu sirin ka kene de inde ti taye
furusirin ka kene deyinde te etaye donc ambe min fo la globally o yeninde bo ko mo do ko ordinateur do yu fale nyogona bo do ye do da aka ordinateur ka yu fale nyogona minye fenda ka ordinateur ka o talen ko fe ko nana ko ya fo aleye ko ale ka ordinateur marake minye mana ale ya fale minna ka jate mina do ale ka ordinateur kanyinu katemo o kale manka fenda ataka ko ale jamfara ko anana kana nimma donc ko be ke chogodi bon ni na ya soro ale tigi bado eye min ko ka fenda etaka ale tigi bado cho ko yitai ale de kanyi kateme ale taka ma yado ete wurna teri kodo ayenni ndaka ko ka do ta itaka do ta daka eta dode me ale yere bado cho e manka do faritaka abodo na yado komite wurna teri kodo de ayenninke ninni sabatira adonna ko jamfara adagara ikabo parce que ceedo tumbe ciiden tilela sallallahu alaihi wasallam fere chogodo na tara yuromi dro ube wakati be ubale gosi fere lela ayo nya fo ciiden awa ciiden ko ni ete fere chogodo wakati be ubi gosi de ki jamfa ni be fere ke minna afaye la khilabatan jamfante de nin fatigiye ni atigi yi jamfa ninka ni na adona yi jamfa ta borto cey annem mani ni mo be fere kana bafo la khayabata la khilabata la khiyanata ciden kwa kafo de la khiyanata ale bafo la khilabata kuma annem mani donc wala ni mo jamfara fere na de atigi yi jamfa da bado ite fere chogode da yi jamfa ni bora jamfa in kalama adagara ikata fe kabo fere la ka borto men na ya soro ami jamfa ale fana ta dode ale nyana atainde kanyi nayi ewo min fana fulen ninye jenani ninye de yere de jenanai ka fenda ka afarla ka bo nyogona ci don kal bayan bil khiyar ma lam yatafarraga ako fere baga fula abe nyogon swajila nama fara nyogona de nama fara nyogona be swala men ni aw fara la nyogona fere banna fara la nyogona boli te daga shiye men ni jamfara ko ni boli daga raye bo ko ewa uko ni tubira kabo junubu la kumba bawla fitnu be yafa afora chogo mi ciden ko de salawatul khams wa ramadan ila ramadana wal umratu ila al umra mukaffirat ma wal jum'atu ila jum'a mukaffirat ma bainahunna ida ustinibatil kaba'ir hadisa fora nin chogo de la ciden ko sungalo ni sungalo che farla salli duru ni nyogonche sungalu ni sungalo che juma ni juma che alumura ni alumura che kon nunum be hada madenka junubu misewu ya faye ni yere korosi junubu bama hadisa fora ni chogodela ibe farla salli duru mununke ibe sungalo mununsu ibe juma munun salli ube alumura mununke nunum bi ka junubu misewu ya faka boyla menna ya suru yere korosi junubu bama ni junubu batila parce que ni junubu ba bila par la salli to ya pare foi ka tubi de junubu ba foi ka tubi de sungalo te junubu ba ya fa foi ka tubi de alimura te junubu ba ya fa foi ka tubi de mais abe junubu mi so kuriya fa la nyini yenninde so so libe minna don ki ba o bolo o ye hiju de do ko hiju o be junubu ba ya fa ko parce que ciden ko hiju nyuma ko sarata la ni arjannati ko ciden ko fana ni mo mi nye hiju ke من حج لم يرفس ولم يفسق الرجاء كيوم ولدته أمه
ko ciden ko ni mo min hijira ewa ima fashiya ke kuma lankolo ma fo hijiro la fashiya make ika hijula ika junubu kora ka boyla komi bayi wolo domme men balima jombo ni hiju sugu soro hajjul mabrur hiju mi alama soso hiju minna nafolo kera ini nafolo min tara hiju la be halala ima kuma lankolo fo korofoli kuma ma fo nemi ma kuma ya ma fo junubu koma ki ka hiju la ima fashiya ke cide masoso hiju kala bunu semino ko ewa nu ko hiju be junubu ba yafa ako ale bolo hiju be junubu ba yafa de me hiju sugu juma be ka hiju chogo inde do ebe hiju yoro la dor fari kolo be hiju yoro la me duskumbe yoro were o hiju de kodwa hiju min be junubu ba yafa but cide ma adilo bana mana kola de mani hajja wala mu yere fus wala mu yafsu junubu kuma ma fo ika hiju kono fashiriya barama ke ika hiju kono ni hiju de be junuba yafa mais depuis tato hiju la haramu nafolo yere de bi bolo folo o be ni bidiya de tara hiju yorola o be fulanka fo yabe e bolo hiju yorola o be muso tara hiju yorola yere jumura mitila yere folo no hiju nunun te kabayra junubu nunun te junuba yafa de nunun koni hiju farda binna ka boy kanna mais ka fo yi ka junubu ya fa ube hajju mabruru te de ala kan sikantanga kan ni mena no fere ekitafo bangi ma famu bon ko ni e tara dumuni yɔrɔ dɔ la restaurant dɔ la i y'a sɔrɔ u y'a masiri nasaraw ka fêtiw u y'a masiri u ka fleurs ni fɛnw ye mun bɛ e bɛ se ka mun kɛ o la bon n'a y'a sɔrɔ dumuni yɔrɔ dɔlɔw bɛ lɛsogow bɛ dɔlɔw bɛ tabaliw ka ye komi u ka fêtiw wagati dɔlɔw bɛ ciden ko a ko dumuni mina dumuni tabali a ko ni dɔlɔ bɛ mɔgɔ kana sigi silama kana sigi o tabali kunna ko i bɛ dumuni kɛ ni taara y'a sɔrɔ y'a masiri nin cogo la minnu bɛ fana nasaraw bɛ fana u ka dɔlɔw sigilen don u ka lɛsogow sigilen don ka na dumuni kɛ restaurant la i sagi ka taa mais restaurant min don no ala haramu ko ninnu tɛ a tigi yɛrɛ de y'a masiri nin ye ni e nani ka dumuni de ni e ka laɲini tɛ masiri ninnu fɛ ma n'u olu kama e bɛ se ka dumuni kɛ ka bɔ ka taa ni ala soso tɛ lɛsogow ni ewa dɔlɔw tɛ u bɛ cɛw ni musow ɲagamile o ye muso lankolon ni fɛ olu tɛ e bɛ se ka dumuni kɛ yɔrɔ masirilen dɔrɔn e ma yɔrɔ in masiri e ka laɲini tɛ masiri e mana masiri in kama e nani ka dumuni de la e bɛ dumuni kɛ ka bɔ ka taa mais n'a y'a sɔrɔ ala sosow bɛ yen sa kana sigi ka far'u kan o la munsali baraji bon ko ni mɔgɔ e nana misiri la lasara e y'a sɔrɔ alimami a bɛ lasara arakan laban na a ye kunbele mina ka wuli fana e faral'u kan i ye jamasali baraji sɔrɔ wa bon dɔnnikɛbaw ko jamasali i nana jamasali min nɔfɛ i ka ŋaniya la ala b'i sara n'i ka ŋaniya ye mais min ye jamasali yɛrɛ hakikaw taara k'i da parce que ciden ko pour i ka jamasali sɔrɔ a ko mani adraka rakata mina sala faqad adraka sala a ko ni arakan kelen dafalen sɔrɔ de jamasali sɔrɔ la i ye sali sɔrɔ mais ni arakan kelen dafalen ma sɔrɔ i bolo i nana jamasali min na n'i ŋaniya ye ala b'i sara baraji la n'i ka ŋaniya hakɛ mais jamasali yɛrɛ hakika i m'o sɔrɔ bon ko min ye an ko ka duwawu kɛ i ka kanna salli la an y'a fɔ ka fara ka di a to an ko farida ni nafila bɛɛ de hari kunu bɛ kunna sini an ko farida ni nafila bɛɛ de don o de y'a to an ka balimakɛ dɔ jazahullahu khayra o bɛ Senegal a ye ci bila ma ko n bɛ to ka min fɔ k'a fɔ
yala aw ma derisu nunu lamide wa nyen nin fo ka koro ko aba fo nka bo kuma la parce que hada mado hakil tula ko hada made hakil tula jazahu allah khaira ala kasara donc mi hada mado an ka hamminan ka dina e fana ani fana ni e fel lamini hakiliye iya din dusukun jele nyo fel lammi iya lamini hakili nyumay donc ibe abe fam mais ni ye fendo lammi ma lamini hakili nyum ube ma lamini lanyini nyumay ite soko fam o de bakke kam ko chaman soro fu u kal lamini lanyini nyumade amba jigi be mu lamini ningani nyumade ambo de jigi ni hada madembe ni hada madem ko janto ola o do tuma mi har kunu nyenyi ni kalin jawu ube kuna sinide nko adagara doni ke bagaw ko ni bi ka sujurula ube ka tahya laba duawu munum kanka fo arabu kanna ni bese minna salli yere duawu fo arabu kanna o ko fe ciden ko hada made jonni ala ka suru sujuru tode ako duawu chaya akakala bi jabi abdullah ibn mas'ud ko hadisala ko ka tahya laba ni tahya dafara summa li yatakhayyara ma sha min du'aika ako tahiyat dafalen ko fe duwawu kadiye ka duwawu lo sugante ko fo diya hera do la gara hera do ko fo bo don ke bo ko nin duwawu sisa e ba fe la nyini dobe e la iduskun ko ne ba ke ka duwawu ke na ye ka diya hera ni ka la gara hera do raita rabu kando daga rai ka fo ka kanna anya fo ka faraka de an ko fardawu nafilaw daga rai ka duwawu ke ka kanna lezina da'ima li buhusi lima wal fitai inyinin karan ni masala ina ko dagara ikat duawu nunun ko kanna ikalla nyine minye fardawu nafila dagara ye fattaqullaha masatatu ala ko ga sira la nya kashe ko damaira la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ala ko leten nin karabaka bila fenay shete minna min ni ka salli kanna ko kelewunte de mugo ku famu ni mugo sallira ka kanna ka fatiha fo arabu kanna sora min badda ka fo ka fatiha ko bamanan kanna sora min be dala ka fo bamanan kanna ube kan manin kanka ube ika kanna ka Allahu akbar fo ika kanna ima salli de e ka salli cinyalende do don ka baw binde be bolo ika ima salli de salliti donc nunu nye do wude parce que hada madem birile ube isigile ube isujudito ani dole salli la kiru kele unte de ute kiru kele na de salli te se ka ke ka kanna koy parce que cide nyere tire la dona na cide ma ko ne de sera ka foy durusi qur'ana kono nde sera ka fatiha durusi nde sera ka qur'ana yoro shide durusi cide ma foye sallara bu kanna de salli ka kanna de aku subhanallahi alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar akoy jolen kanna hallili wa sabbihi wa kabbir akwa kan nunun de bila fatiha nola na de sera ka foy durusi qur'ana kono cide ko jole akan nunun de fo donc mais ama fa ka fatiha arabu kan fo de ama fa ka kabaru fo kan natende kabaru don ko ko Allahu akbaru ni e ko Allahu ajam sallitiye donc fo nunun ka famu munum be ka sallu ka kanna salli baga toy ko itake ka salli koy e wa foyte fanani arasisiya ni hasiriyate ka arabu hasiriya dro nte salli arabu ka kanna nta arabu ka kan fon kinyere ka abbe arasisiya odi atu ka kalan sugu munun fulen ni a chaman be nani arasisiya de ima ya ala ye ewa dina khalifa arabu de la kanunjuru duma e nyana nin dina tindira frafima farfun la gosilentere nin dina tundiri ma sisa nya sura ferela ala kan kisala kan tanga ewa futu la ni hasidiyate de ala ye ara qur'ana jiga arabu kandela ako salli ka ke wulu ka kandela ewa harilla gara shaykhul islam bunte me ko arjanna dombe arabu de fo e munna bu hasidiya ke ko jakwa ko ba arabu kanyele ma au be ewa salla ka kanna ala te ka kandwa esga ye tide mboyla ayu qur'ana jigi ka kanna hadisa fore ka kanna ala te edwa ala te ka kandwa hada madun ka sabali ka hasidiya ni yere bonyam bila arabu kande ye be ka kanye ni mugo min yere bi yere don ni ko e islama de qur'ana be kamina e ka qur'ana e ka nyana ma ya hera ni ka lagara hera be kamina o ni o kamma ke e kanye juman be ke ka kanye arabu kande ye islama be ka kanye ni shebanya wajible be islama be de kan ni shebanya islama jamana be de kan ka arabu kande fo e ma sheba utileya
n'u ye jahadu kɛ ka dugu dugu min na ni kalo bɛna dafa san bɛna yɛlɛma a bɛ kan min fɔ a bɛ tunu b'a bɛ lakara arabukan de la aw b'a fɔ a bɛ maliki ka majabi kan maliki ye mun fɔ aw ye ka salli ka kan ne tɛ maliki ko hari kutuba kana fɔ kan wɛrɛ la ni arabukan tɛ maliki y'o fɔ ni mun ye arabukan kɔlɔsili ani arabukan ka gɛlɛbɔra ko fo silama bɛɛ ka arabukan de kala nko de y'a to maliki ko hari kutuba kana kala kan wɛrɛ la ni arabukan tɛ aw ko a bɛ maliki ka majabi kan a ko hari kutuba kana kala kan wɛrɛ la ni arabukan tɛ e bɛ taa salli ka kan na i ye ta min ala kan kisi ala kan tanga subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ko dɔ ko ɲininkali dɔ ka ɲininkali ko ciden ko mɔgɔ si tɛ fo kaburu bi bisi ni kaburu tun bɛ mɔgɔ to yen n'a ta bisi o tun bɛ kɛ Sadu bunu Mu'aju ye kuma sahalen de don mɔgɔ si tɛ ni kaburu ti bisi mais dɔnnikɛbaw ko bisili cogow de tɛ kelen ye kafiriw bisili ni kaburu ye kafiri bisi kafiri kɔni bɛ kaburu bolo de fo ka taa a bɔ kaburu kɔnɔ mais mumini silama ɲuman bisili a bɛ bisi k'i bila de o kun ye mun ye mɔgɔ si de tɛna diɲɛ kɔnɔ k'a bɔ ko i lankolon bɛ bɔ i ni fɛn tɛ bɔ o mɔgɔ si tɛ n'i bɛna diɲɛ kɔnɔ k'a bɔ ko i ni fɛn tɛ bɔ o tɛ o de y'a to kaburu bɛ bɛɛ bisi mais muminiw bisili a bɛ olu bisi k'u bila kafiri de bɛ to a bolo ala kan kisi kan tanga bon ko hadisa ko kullul musawwir fi nar ko do ko hadisa sarahu cogo de bala sinon ni atara hadisa in jahiru ma kisi baga be dogoya o sarahu cogo no alayo bo ajifa kono ni alayo bo ajifa kono sinon arabu kan koni ni arabu kan do ni koni de do alete arabu kan koni do ka cidembo cidende ko wa kullul musawwir fi nar ako hoto talabbe be tasma kono photo juma ni ma photo fingo fenye ni ma photo de minye ewa Nawawi ani ibn Hajar nunu Fathul Bari Sahih Muslim nunu yuta hadisa in sarahula har imamuna Nawawi ka kitabu Riyadus Salihin abe bonda kala ni photo koniye photo te ni ma photo akera descend abe kogola akera abe fini de la akera suman bala akera suman tala akera farikolo tigido akera farikolo tara akera ya keni bolo yere ube ya keni menye akwa bere to ko photo a bere to ko photo na haramu yendo ni be tasuma kuno ni ye photo talai don ke bawo ye mum boala uma boala ni yere fana aya de yo boala wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma uditiritum ilayhi ala kunne alaye min ewa haramu aka nyemmi haramu yauka nyabe faramfansha wuye fonnaw hata gira kata haramu minna wala wode ya to doni ke bawo ye darura photo wala kardanti photo passeport photo munumbe woriuka e ka shekote nununa nunu nye darura e shete nununa bashiti ka nununa nunu nye darura haramu do de me darura wala daga la yire ka aya wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma udtiritum ilayhi nye alay mi haramu yauka nya faramfansha fona hata gira kata haramu minna o ye darura photo ye no bora la photo ma bo photo la salafu ya asarahu ka tawsir minye men ni damana tawsiri ba le bolo na lebe arabu kando kateme cidenka ano tawsir fo mo ye ayemi mbo ayere jifa kono me hadisa ko ni la nyini toye bo koni mogo mi ni etumbe salli ni be salli la ibalen siranya munu soro salli kono te soro ni tumbe sufe nafila mununa ite se ko ke ambe bila sirale jumanke Abdullah ibn Mas'ud doya nyinin kanina ne tumbe nafila munun ke sufe si sante se ko ke akombe sira
akana soro ka junubu de isiri mbe sira kana soro ka junubu de isiri balmo minye haramu du ani ala soso ani junubu o be hada made fari faga kabo ala batoma iki yere contrôler ni ka bara togo la haramu du munum bi bolo haramu du nunu yere contrôler ka bo ola ala soso munun yera bolo ika ala soso nunun toy min be hada made fari faga imma ko be alanya siranya minil damu minal limana o to sere dusukun kono foi ta ke haramu duni ala soso ni junubute anye do fo limaniya fule yajidu bitata wa yanqusu bil masha ni ala bato wakati mi be ala bato la haqiqa la wakati mi limaniya be jidi alanya siranya be soro bato kono limaniya damu be soro nin kono su fela la fari fonu be duma be wuli ka bato ke ifari be foni ala bato la woyede ni be ala ke ka bato limaniya be jidi men ni ala soso doro limaniya be nagasi ni limaniya fana nagasira alanya siranya min tumbe ibolo salli la ito soro tuguni damu min tumbe soro limaniya duskuni ito soro tuguni donc i fari tumbe foni ka bato mun ka fari te foni donc ambe blesserali min ke aye akasagi kata alama ka nyesi alama ka bato chaya ka nafila chaya akalli maniya ka kura kuraya